Anga foli ni wale nyumando me ka nyeshi au ma mali kono ani mali koka ni kuma mba soro au munu sigiliendo ka nyumada jabaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV Shirifula bamananga kuna foni na wala libina ka yemunu na mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma selenye Février kalo kile muka ani duru oye don kerengere ni ndoye alislameya demeto ansaru bolo ani Shirifula duba bolo barisabula kadaka anga sababu nyuma ani amoke no ye ba madani haidara ye ale Soumaïla manaka beni Février kalo kile muka ani duru ye samba kile keme kononto biolonvla ani woro tamani kabo barawuli serkili la o san kumbe o mana seso kalande de bi faranyon kan ninga do don ke ka nyeshini chokoroba nyuma ima o la dai la kile lu fega beni tenete meni bangoni jangne bu kono Muktar baga yogo anaga jatala Dramani Malewu ye musoro ga boy anga jega nyima daw fe Bismillah bela jelen kera o dole islami nyemoya sofe mugo munun suwantira ka ke blasral kelaye ninga wajulu ke El Haj Alasan Sangare kabo Bamako El Haj Bunanyan kabo Kai o kena sorola ka kunche ni ankara mugo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ni ale ka wati blasral kaunye anaka do tenendo wulada fe Février kalo tle mugo ani woro Qur'ana chien fla ninga fara dalailul khairati chien sabaka o kala na shirifila misirba kono bangoni jegnebula wala saka hinela se tabama ba Madan Haidara ba madani ala ka hina di silame sula aka wajuli aka bani sagume wajuli Bamako section ya labe kanya ta ambalma keko no e Bekay Kulubali kabini kulola kala bike gakoro kabina ale bi tamuru dama fenge kadi moko ma ni ngoina ale de ya labe harbade ngodo kunyuma fon fe ni ya labe ti ala deli ikilinga se ka laba ale kelende ko en labe ka afaka bonya o aw fana si kunaja soro ale sababula ka faraka ka deme ame domine ko bi Bamako section farla aka barenga Bamako section dronde ansari nationaliste farla aka no e Mali adeni o farla aka o dronde international farla aka no e jebe me abe sababu nyuma o ya ale daga hagilai ko be janate ke beti ambi ansarufu ko barkada parce que comme anga foli mana ke chugo ni ngoina ambe karamogo ko sura yere ko mekeneka karamogo ye foli ni boyani nyesi mi nyesi anasaruma akeri yere nyana ola anga wele jabili o ye karamogo ka wele jabili de o dole islamiya betogola Bamako ya ka fara Mali be ka fara ɲɛ be ka Bamako mingere ayan wasado karamogo bafla de la ina fo ya fotogo mi no Alhaji Alasan Sangare ani Alhaji Bunanyank alhamdulillah ayan jigi do ka baram no ya ke fo ka se adana o yan wasa o ye fefan yana suro vraiment abe jonga limaniya sabati parce que o buka kuma cheminga kuma robala no yan fasanu ma na mo ga sanu ma no ba Madan Haidara ale mi ya ke kunu ka bla nan bela jelemo o yiri suma korobi oni mamgo kibe fenfo la sigatala ibe do fo ka tori to o nga ankramo o ye min fo suro ayan wasa ko sebe ba Madan yere join alhamdulillah yo foko to bogala don bo anaka joro anaka bara o mire ko Anton soja kosebe an karamo ko rekla kana kene to kunci amulo vraiment amogo be kuma munna jeni watina wallahi karamo en kerengerena di asa nana fenfo kunu mogoti mogo ni ngakwa ma fe ka munifo ha hal na sura yimata kala worola wallahi nale ko ngo ka be bata fan famyo wayra ka fo amme chorba nga sigila suro ay feminda aya dan yoro sanumana bo Qur'ane mingira ay chien flari tani watina parce que bara erena to goya kama kla ga dalelu chien sabata o fenduri ay dabo kodo di kama o kenen ka anga mabacha mantumbe jegina bugal mamina kaw anga kelma dala belebele min donendo jamana in kono rasin sal fogata se tamani sherifiuma non bela jele shere ya kuma ufo ani ni soja kuma ufo ba Madan Haidara kan yuma ya kan fogata se adema fogata se adiana de mingo ka diala ma no ye Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ala kataba hine alislameya demeto ansaru kunglina a Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ayre ye korofo munu fo kene kono anga je ka nyima dawo fe abe kene min ka nyafo e soro ne ka kene sigilente onye mi labe o esa wonsa ambita tamani kata ziara ke ka duwo ke ambang ba be am moke an islamé be jien kono anyo o sigi ambito ke bangbaw kerefe mais en fleur ni duwa kala mina ni e mo do de ka hakilla no e Bekay Kulubali
ale de nana ɲini fɛ ko ale b'a kanu n'a tɛ kɛ ne ma baasi ye a bɛ fɛ ka kuranɛ kalan dɔ kɛ k'a hinɛ se cɛkɔrɔba ma a ɲɛ sira d'a ma a y'a daminɛ san o san a bɛ taa ɲɛ de o la tɔn fana y'a yira a la i ye ko min kɛ nin ye ko ɲuman ye nka an bɛ fɛ a ka bɔ e kelen ka baara la an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an filɛ o kɛnɛ de kan nin ne y'o de fɔ a ye an filɛ nin kɛnɛ min kan nin ye walidɛbɛ dalen de sababu de man dɔgɔ mɛ an bɛ walidɛbɛ de kan n y'a fɔ aw ɲɛna an filɛ ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba min ye nin cɛkɔrɔba in sara dendanya de la a ma sa ka den to a bolo a ye an mɔgɔ fila de sɔrɔ min balo la ne ni n dɔgɔmuso n y'a fɔ aw ɲɛna ne ba kɔrɔmuso tun bɛ yen a bɛ wele ko yaya o ma den sɔrɔ fiyewu n dɔgɔmuso in bangena min kɛ u y'o ta k'o di o ma ne fa fana ko ɲi di ala ma i bɛ taa kalan n y'a fɔ ye sɔrɔ ne bɔra Bamakɔ yan don min na ka taa n fa lajɛ Tamani o y'a sɔrɔ a degunnen don bɛɛ dara a la a tɛ bɔ a la a ko ne kana si ko fɔ n ka segin o don n banicinin dɔ bɛ yen ala ka hinɛ na mɔgɔkɔrɔba ale de ko kana taa yɔrɔ si dugu jɛlen ni an ka kuruntigiw taara mobilitigiw taara ne nana a ko mɛ ko i ma taa wa ko ni sara n'i bolo donna su la a ma yafa i ma ne y'i di ala ma i bɛ taa yen de n y'o de fɔ ye k'a kɛ mankanba ye du kɔnɔ a bɛ kasi u ye mototigi de ɲini ka ne yɛlɛ a kan ka na ne bila kɔnɔ barawuli n ka mobili ta ye ka na Bamakɔ o dugujɛ walima o dugujɛ filanan a fatura n bɛ fɛ k'a fɔ ye ale sara dendanya na k'a y'a den di ala ma olu ka o ŋaniya ɲuman an filɛ o kɛnɛ de kan alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bureau national fɛn min ye u ka ladala kɔngɛrɛ ta k'o durunan ye o baaraw kuncɛra u fɛ ka bɛn ni février kalo tile 19 tɛmɛnen kɔngɛrɛ in senfɛ maa min sugandira k'o kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka sira ka bɛɛ lajɛlen ɲɛma ye o ye Sanoko Adama ye san 5 baara kama a kuncɛli kɛnɛ senfɛ a denfaya kun kalifalen don a Seyedi Haruna Haidara la a Seyedi Sherifu Usmane Madani Haidara denkɛ Jakarija Dambele ka sɔrɔlen don nka a bɛ walawala kafunɛ bacili fɛ ka ta ɲinan février kalo tile 17 la ka taa bila tile 19 na silamɛya dɛmɛtɔ ansar minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ olu ka bureau national ka kɔngɛrɛba ta ko 5nan kɛnɛ sigira sen kan o tile 3 in kɔnɔna na silamɛya dɛmɛtɔ ansar tɔnden 717 olu tilala ni ka kɛ baarakɛ jɛkulu ye o kulu in kelen-kelennaw bɛɛ lajɛlen hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin ɲɛta baara caman ma minnu bɛ tali kɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru yɛrɛ ka tɔn baara ɲɛtaw kan sira camanw kan o kɔfɛ an bɛ fédération mɔgɔw fɔ sabula olu de ye jɛna ko anw ka kɛ congrès ni ɲɛmɔgɔ ye ni o bɛnkan tala convention na o sira kan mɔgɔ minnu fana n'an y'u sɔrɔ k'u fara an yɛrɛ kan an b'u fo sabu mɔgɔ kelen tɛ se ko la an kɔni yɛrɛ tɛ minnu ye baara kɛ o ye organisation ni sécurité mɔgɔw de ye wallahi baara kɔni tɔgɔ de dira anw ma n'o tɛ baara kɛbagaw ani an balakaw minnu ye guwa dumanw tobi k'a di dunanw ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Côte d'Ivoire ansaru ka ni lajɛrɛba in senfɛ Adama Sanogo ale de sigira Côte d'Ivoire ansaru ka bureau ma ɲɛmaya kunna san 5 kɔnɔ o bureau kura in cɛbɔw olu bɛ taa mɔgɔ 14 na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ala n'u ka cɛbɔw sugantili jɛkulu commission électorale baara ɲɛdɔnnaŋanaw ani jɛkulu wɛrɛw camanw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na jɛkulu minnu yɛrɛ ni olu sigira sen kan lajɛrɛba in koɲɛw ɲɛnabɔli kama tiɲɛ la baara o baara ni ala ye a kalifa i la a si ma nɔgɔ nka ala barika la vraiment a kɛla wasa kɔnɔ a kɛla bɛn kɔnɔ a kɛla kelenya kɔnɔ a kɛla ɲɔgɔn faamu kɔnɔ hali n'a sɔrɔ wagatiw tɛmɛna ɲɔgɔn faamubaliya dɔw tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ o tɛ ban baara la nka ala barika la baara kuncɛla i n'a fɔ ala yɛrɛ mako b'a la cogo min na i n'a fɔ an ka ɲɛma yɛrɛ mako b'a la cogo min na vraiment an nimisi wasala ala ye anw dɛmɛ an ye baara in ta san 3 ala ye an dɛmɛ an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc bi kɛla bonya ye bi kɛra wasa ye an bɛ dugawu de k'u ye k'a ɲini ala fɛ ala ye baara min kalifu la k'a kɛ hɛrɛ ye k'a kɛ bonya ye k'a kɛ wasa ye ala k'u fanga se yarabi anw ma se ka baara min kɛ ala ka olu kɛ ka baara kɛ ka tɛmɛ o kan vraiment ka ansar bɛɛ lajɛlen fo
ka ansar bɛɛ fo nin congrès in ɲɔgɔn dɔgɔyara an bɛ se k'a fɔ a ɲɔgɔn ma kɛ k'a daminɛ hɛrɛ la k'a laban hɛrɛ la vraiment o ye bonya dan ye bon dugawu min kɛla kɛnɛ kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ minɛ an ka karamɔgɔba n'o ye Achedi Serif Usumani Madan Haruna ye o fana nana fara an kan k'an dɛmɛ nin baara in na ala sɔnna ala n'a ka dubabu congrès daminɛna hɛrɛ la a labanna hɛrɛ la o kɔfɛ an bɛ ansaru bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ musow la olu minnu ye tile joli an bɛ yan nɔ an ka dumuni kow bɛ ka kɛ baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ an bɛ musow fo ko u ni ce o kɔfɛ mɔgɔ wulila ka bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka na yan nɔ ka bɔ dugu wɛrɛw la ka na ko in participer dɔrɔn an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ ansaru karamɔgɔ an bɛ foli lase u ma k'a yira k'a fɔ ansaru tɛ foyi ye ni olu tɛ ni ansaru ye mɔbili ye karamɔgɔ de y'a mɔtɛri ye o la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ an ka biro kɔrɔ min wulila an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ u ka président na ni o ye Keita ye an b'a fɔ an b'a waleɲuman dɔn parce que Surakata yɛrɛ n'o ye président international ye a y'a ka bonyaw yira a y'a yira k'a fɔ dɔrɔmɛ kelen ma ɲagami a ka tile la o la i b'a dɔn k'a fɔ a kan ka fo wa a bɛ diplôme yɛrɛ de mérité fana wa m'a dɔn fana o b'a d'a ma inchallah ni ala ka jɛ ye o kɔfɛ biro kura mun bɛ an b'u fo ne b'a dɔn président mun b'a la ni ala ka jɛ ye baaraw bɛ ɲɛ parce que ne n'a ye voyage kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɔ Mali la ka taa Burkina ma foyi y'a la ni majigin tɛ bon majigi bɛ mɔgɔ la o bɛ se hakili jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ka biro national kura in bolofara caman de bangenen don a kɔnɔna na fédération min bɛ biro national in kɔnɔ o ye fédération 17 ye section 122 sous-section o ye 577 ye wa o bolofaraw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de ka baaraw an'u ka wulikajɔw bɛna bɛn silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usumani Madani Haidara ka kunkilenna baaraw de ma danaya dara u kan k'u bila ca minnu na olu dangɛnɛmayali kɔnɔna na ali silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ka ɲɛma cɛmanw ka bɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire biro national ka ni congrès ta ko duruna in senfɛ a kuncɛli kɛnɛ kan an ka ɲɛmada sɔrɔlen dɔw fɛ Jagaja Danbele ka sɔrɔlenw don Ansardine Côte d'Ivoire an b'a mɔgɔ fɔlɔw fo u y'i laminɛ an b'a mɔgɔ fɔlɔw fo dɛ u laminɛna u ye baara min daminɛ o de falennen filɛ nin ye siga si t'a la hali bi ala k'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn amina rabi an bɛ congrès mɔgɔw fo congrès mɔgɔ bɛɛ congrès mɔgɔw y'an bonya k'an tare tiɲɛ k'a yira ansar la k'a fɔ n'i bɔra place dɔ la o t'a yira k'i bɔra tɔn na ayi ma bɔ tɔn na au contraire n'i ye baara o baara dilan a mana se yɔrɔ dɔ la i k'a bila mɔgɔ k'a sɔrɔ la min b'i ka baara continuer o de ye ka baara ɲɛnen o de ye baara ɲɛnen i bolo san yɛlɛma de donc mawuludu kɔfɛ sisan waati min sɔrɔla ka o boloda ka bɛn n'o ye o kɛra février kalo tile 17 18 19 ye donc 17 in o tun ye mɔgɔw ka bisimilali ye donc 18 ani 19 olu de kɛra congrès yɛrɛ baaraw la ala barika la a kuncɛra hɛrɛ la commission d'organisation min sigira n'o o ɲɛmɔgɔ ye Conte n'o ye Bouakɛ président ye vraiment a n'a ka équipe ye baara kɛ à la hauteur bɛɛ lajɛlen wasara dunanw bɛɛ wasara dugulenw bɛɛ wasara vraiment baara labɛnna a ɲɛna an bɛ u fo u barikada wulada nin na yan foyi t'an fɛ fo ka ala fo ka ala barika la ka ala waleɲuman dɔn baara min kɛra kunun ni bi cɛ ni silamɛya tɛ kɛcogo foyi t'a la ko nin bɛ se ka kɛ ka nin jama fara ɲɔgɔn kan ka taa se nin hakɛ ma ko maa ka mabɔra ka élection bɛɛ kɛ hɛrɛ la mɔgɔ si ma nɛnili kan mɛn mɔgɔ si ma kumajugu foyi mɛn mɔgɔ si ma bugɔri kan mɛn nisɔndiya gansan an bɛ ala fo k'an karamɔgɔ fo ka aw bɛɛ lajɛlen fo élection kɛra président min bɔra yen an b'a fɔ an tɛ ɲinɛ kɔ an baarakɛ ɲuman don an ye san 3 baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Keita an b'a seereya Bouakɛka bɛɛ silamɛ bɛɛ tɔnmɔgɔ bɛɛ faamaw bɛɛ ɲɛfɛ k'a fɔ a ye tɔn nin baara kɛ n'a ka dɔnni n'a se bɛɛ lajɛlen ye ni tileniya ye ni wasa ye fulaw ka tɔnba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u k'a ma ko yiri wɛrɛ pulaku ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye février kalo tile 24 palais de la culture de Bamako kɔnɔ
olu fana ye kunnafoni kɛnɛ dɔ labɛn walasa ka se ka maaw ladɔnniya gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔrɔyanfanw fɛ ɲɛ ka se ka sɔrɔ u la an ka maa min ye a baara seereya o ye Sadio Sidibe a n'a ka jatala karamɔgɔ Kani an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Kabini lawale an ka jamana ye siya caman kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ i n'a fɔ diɲɛ jamana caman wɛrɛw sigi min kɛlen filɛ nin tɔn in fɛ ka keleya ni badenya sabati siyaw ni ɲɔgɔn cɛ fasodenya kɔnɔna na u ye nin sigi dabɔ o kama bɛn ka se ka don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ siya woloma ko u ka se ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ala y'an bɛɛ garijɛgɛ don jamana kelen min na n'o ye Maliba ye an bɛɛ ye kelen ye fa kelen ba kelen siya woloma kana se ka kɛ sababu ye k'an kɔ don ɲɔgɔn ma association mɔgɔw ye nin kɛnɛ in sigi ka se ka hakilina falenw kɛ ka bilasiraliw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw hukumu kɔnɔna na. Sinsin bere ye min ye dɔrɔn komi bɛɛ b'a dɔn jamana in bɛ cogoya min na sisan comme on parle an bɛ kuma bɛn kan bɛn de bɛ ka bɛɛ préoccupé bi parce que ni bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ jamana yɛrɛ bɛ ka segin a kɔ bi ala ni bɛnbaliya bolo Abdoulaye Jabate y'a ka dɔnkili da ko bɛnbaliya donc sisan an yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛn fɛn fɔ dɔnkili la a bɛɛ bɛ ka bɔ bi ni bɛn tɛ yen balo tɛ yen ni bɛn tɛ yen foyi tɛ yen nɔ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ an yɛrɛ ɲɛ b'a la état kelen tɛ se k'a kɛ il faut que population ka fara ɲɔgɔn kan ka na fara état kan pour que bɛn bɛ se ka na cogoya min na ni jamana bɛ se ka basigi cogoya min na n'an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min na donc an ka laɲini de tun n'o ye sɔgɔmada in na fulaw dɔrɔn tɛ se k'a kɛ o an yɛrɛ y'a jate minɛ o yɛrɛ de ye yiri wɛrɛ créer la fulaw dɔrɔn tɛ se siya bɛɛ de b'a la yiri wɛrɛ ye siya bɛɛ de don parce que n'an ko fulaw dɔrɔn tɛ se ka na ni paix ye o bien vrai que n'i y'a jate minɛ bi fulaw de tɔgɔ tiɲɛnen don a ko in na a fɔra djihadiste n'a fɔra djihadiste u bɛ fulaw de tɔgɔ fɔ fɔlɔ u tun bɛ arabuw de fɔ surakaw sisan suraka yɛrɛ tɔgɔ tɛ fɔ fulaw dɔrɔn de bɛ ka fɔ Mopti région bɛɛ denmisɛnnin foyi tɛ yen bi mun bɛ bɔ ka taa école la école bɛɛ datugulen don jamana bɛ se ka taa ɲɛ ni kalan tɛ ka kɛ yan wa n'u ma jate minɛ ka école ninnu dayɛlɛ ka denmisɛnninw bila ka kalan kɛ o denmisɛnnin kelen de bɛ kɔrɔbaya ka tila ka taa fara djihadiste ninnu ma e bɛ wolo a ka so kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ i fa ni ba dɔrɔmɛ kelen t'olu bolo e bɛ taa yɔrɔ dɔ la 20,000 40,000 bɛ taa ka d'i ma tile kelen kɔnɔ taa ka mɔgɔw faga n bɛ 40,000 d'i ma i ma deli ka wari ye n'i y'o sɔrɔ i tɛ taa kɛ. Président tɔgɔ la an ye journalistes wele bi pour que ka f'u ye ka fɔ an kan ka mun kɛ Mali la o de kosɔn sɔgɔmada in na an ye mɔgɔw wele palais de la culture pour que ka ɲɛfɔ journalistes ye an kan ka mun kɔ tile minnu bɛ kan ka na kalo minnu bɛ na ani san minnu kan ka na donc président tɔgɔ la Alaji Sidibe maliyɛn minnu sɛgɛnnen don parce que an ma kalan an balimaw caman ma kalan o de kosɔn an ye association créée pour que ka mɔgɔw ka kuma balimaw fɛ u kan ka sigi cogo min na u kan ka taama cogo min na u kan ka taa yɔrɔ min na pour que parce que jamana in mun bɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si ye donc ni i ko fula mɔgɔw dɔw b'a fɔ ko terroriste donc an b'a fɛ u ka dabila terroriste siya tɛ bɛɛ b'a la an ye papier sɔrɔ en 2017 fin 2017 voilà an nana ma mɛn kosɛbɛ. Ni kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲɔgɔn lajɛlen in ka kɛ nin tɔn maaw fɛ a kɛra ɲɔgɔn dɔ ani bɔɲɔgɔn kalama sababu dɔ ye filaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ i n'a fɔ tɔn secrétaire général adjoint b'a lakale cogo min na n'o ye Ibrahim Diallo ye. Fanga ini jɛkulu min bɛ wele ko Rassemblement pour le développement du Mali RPDM ni a ɲɛmaaba ye Cheikh Modibo Jara ye ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen u ka kɔngɛrɛba fɔlɔ baaraw nun donna o senfɛ tɔndenw bɔra jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni kana bɛn ni baara in ye walasa u ka se ka yɛlɛma don u ka ɲɛmayaso la. Sadio Sidibe ani karamɔgɔ Fani Alisa olu ka sɔrɔlenw don. Ni sigili bako fɔlɔ in fanga ini jɛkulu RPDM tɔgɔ la a baaraw nun donna ni tasibila ye ka ɲɛsin maa minnu binna faso lakanali senfɛ o kadara kɔnɔ sigili in kɛra nisɔndiyaba ye tɔndenw bolo k'u ka ɲɛmɔgɔba k'a kunbɛn bonya nisɔndiya ani karama kɔnɔ n'o ye Cheikh Modibo Jara ye u ka nin sigilikoba fɔlɔ senfɛ min tun bilara minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ tali kɛ bolodi ɲɔgɔnma ani bɛn kɔnɔ. Ni ko Mali ni ko ay Mali dɔ ta a k'a fili Mali kɔfɛ min b'i kɔnɔ o t'i da min b'i da o t'i kɔnɔ président ni so in kɔnɔ yan ni kɛnɛ in ka yan ni kɔgɔ bɛ se ka kuma ni kɔgɔ bɛ se ka kuma fili tɛ kɛ Mali ko la nka datugu ko fɛ.
ni jɛkuluba in ɲɛmɔgɔ n'o ye Dr Sheikh Modibo Jara ye a ka kɔrɔfɔw senfɛ a ye foli ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɔndenw ani fangadi ni jɛkulu minnu nana ka na kɛ ko in seereya ye. N bɛ fɛ k'a fɔ nin tribune in kan yan k'a fɔ plateforme ko min fɔra tiɲɛ don ne Modibo b'a la RPDM b'a la. An ka RPDM muso minnu n'olu y'u ka danaya ta k'a danga k'a fɔ n ka kɛ candidat ye k'u yɛrɛ b'a wari sara ani denmisɛnnin minnu ko n ka kɛ candidat ye k'u b'a wari sara ne tigɛlen don a la k'a fɔ aw dan mɛnɛ na ni ne ma k'a ye an ka plateforme kɔnɔ an ka bɛnkan n'a bolo ma sini ma ne dan b'a la k'a fɔ aw ka danaya mɛnɛ kan ni ne fana ye n bolo si maaw ma a bɛ tugu o tigi kɔ wa ne bɛ aw dɔn cogo min na a tɛna da tuguli kɔ o tigi kɔ dɛ a ko a bɛ ne ka wari min sara a bɛ tila k'o sara o tigi fana ye an tɛ se ka to nin cogo kɔrɔ na ten n'a politigi waati sera an bɛ taa juru ta commerçants fɛ an bɛ taa delili kɛ jamana wɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɛ an bɛ taa somɔgɔw fɛ olu b'an dɛmɛ ka wariw yɛlɛma an bɛ nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛna 400 di mɔgɔw ma k'a fɔ ko ka futa an ye fɛn fila b'o la o kɔnɔna na o fɛn fila ye mun ye maa o maa n'i bɛ si maa ma ka wari d'a ma k'i bɛ se k'a tigi san o b'a jira k'a fɔ i tigɛlen b'o tigi yɛrɛ la a filanan o ye mun ye o b'a jira k'a fɔ i t'a tigiw yɛrɛ fɛ o parce que an ka cɛkɔrɔbaw ye fɛn wɛrɛ fɔ an ye u ko an ma segu ko maa o maa n'o de b'a fɔ i ma kuma bɛɛ ko mɔ nka a t'i tigɛ munni na k'o tigi t'i ɲi ye dɛ don o don 200 minɛ don o don 200 minɛ 200 bɛ sɔrɔ cogo min na e t'o dira ne la e bɛ se ka kɛ ne ɲi ye cogo di o kuma a ye to an k'o juru kɔlɔsi ka bɔ an kan na an k'an yɛrɛ ta kuma minnu fɔra yan an ka se ka jamana ye an ka fara ɲɔgɔn kan k'a sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ k'a sigi tintin kan an b'a sigi tintin kan tintin min n'o tintin de bɛ kɔrɔ ta ka taa fɛ a tɛ segin an kɔ abada. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sigili ni a kun tun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ni u ka wulikajɔ ani u ka laɲini n'o de ye Mali o kolosumali an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw olu caman yera kɛnɛ kɔnɔ yaasa ka maaw lanisɔndiya kosɛbɛ. o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili bɛ bi ta walawalali ka ɲɛ. Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔna na ka bɛn ntɛnɛn don février kalo tile 26 tɛmɛnen ma Konakiri kɔnɔ Amdalayi Kina jeunes benna u ka muɲugumaɲagaw la o senfɛ u ni lakana tigilamɔgɔw karila ɲɔgɔn na walasa ka basigi nati lakana tigilamɔgɔw ka kisɛ ye mɔgɔ kelen don o bɔnɛna a nin na mɔgɔ caman wɛrɛw olu jogina kosɛbɛ o nisɔngoya taama min kɛra sababu ye ni ka nin bɔn ka labana ka mɔgɔ caman jogi o kɛra ka sanga ni Laginɛ Konakiri fanga sinamatɔn jɛkulu ka laɲini kɔnɔna de ye olu de kun y'a laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ k'u ka bɔ ka dugu bɔlɔn furancɛw minɛ ni k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni namara min kɛra sigida ɲɛmayasosigi kalata baaraw la février kalo tile 4 tɛmɛnen k'a yira o muɲugumaɲaga nunu senfɛ k'o ye waleya ye u ma jɛn ni min ye kumana min na Laginɛ Konakiri fanga sinamatɔn jɛkulu tɔndenw u be wele bila jamana kɔnɔdenw ma k'u ka bɔ k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni kalata ko in ye o kɛra ka bɛn baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu 2 fujinɛlen fana ma kalanko baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ani Laginɛ Konakiri baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ba fujinɛlen ma olu minnu fana kun ye baara bilanjarin boloda o de kama nisɔngoya jira in a ma kɛ kodenni ye muɲugumaɲagakɛla nunu benna u ka nisɔngoyaw jirali la ka dugu sirabaw tigɛ tɛmɛbagaw la pinɛ jenu ani ka ɲamansunuŋu dafiri siraw kan nisɔngoya taamakɛla nunu ye Laginɛ Konakiri faba bila nin cogoya in de la ka bɛn u ka tɛnɛndo février kalo tile 26 nisɔngoya jirali ma o ta bannen ye Laginɛ Konakiri faba lɔgɔfiyɛbaw olu bɛɛ lajɛlen ye fanga sinamatɔnw ka wele jaabi sanni feere kuma kun tɛ fɔ o sugu nunu kɔnɔ bari sabu ka daa kan sugu nunu kun datuguna kumana min na nisɔngoya taamakɛla nunu bɛ bɛn wulikajɔ nunu na lakana tigilamɔgɔw bɔra ni ka dugutu la o senfɛ u karila ɲɔgɔn na lakana tigilamɔgɔw benna muguciw la ani ka gaziw fiyɛ jama kan o de kɛra sababu ye kisɛ ye denmisɛnninlamɔgɔ kelen don o bɔnɛna nin na mɔgɔ caman jogina kosɛbɛ
farafina tɔnba Union africaine ka bolofara min ni o ɲɛsinen do kɛlɛ kɛra sababu ye ni ka minnu sigiyɔrɔ yɛlɛma n'u taara bisimila minɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ olu dɛmɛɲɔgɔnyali kama Haut Commissariat de l'ONU aux réfugiés HCR ka bɛn ntɛnɛndon ma HCR ye dantigɛli kɛ k'a fɔ ko Congo jamana kɔnɔden minnu ni olu taara bisimila minɛ Rwanda jamana kɔnɔna na ko lakana tigilamɔgɔ polisilakaw donna olu tu la ni ka o réfugié mɔgɔ 11 bɔnɛ u niw na o kɛra k'u to nisɔngoya taama la nisɔngoya taama min senfɛ u kun b'a la ni ka u ka nisɔngoyaw jira ka sanga n'u ka da dumuniko ye nisɔngoya taama in dugusɛjɛ Congo jamana kɔnɔden minnu ni olu bɔnɛna u niw na Rwanda jamana kɔnɔ Rwanda jamana maa ɲɛmaw ye o kibaruya da nga kumana min na o kibaruya in bɛ da u fɛ Rwanda jamana maa ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ 5 de fagara nga HCR ka kɔlɔsiliw la ni o ye diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies ka jɛkulu ye ni o de ka caw bɛnnen do kɛlɛ kɛra sababu ye ka minnu sigiyɔrɔ yɛlɛma n'u taara bisimila minɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ olu dɛmɛɲɔgɔnyali kama olu ka dantigɛliw la olu y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ 11 olu de bɔnɛna u niw na o mɔgɔ 11 ninnu na mɔgɔ 8 olu bɔnɛna u niw na Rwanda kin min na u k'a ma ko Karonji a mɔgɔ 7 tɔ ninnu olu bɔnɛna u niw na kan dɔ kɔnɔna na u k'a ma ko Kande Kiziba ka taa ni Rwanda tilebiyan fanfɛla ye ka sangani ni adamadenni ninnu bɔnɛni na u niw na HCR kɔni y'a ka dusumakasa a n'a ka nisɔngoyaw jira kosɛbɛ Congo jamana kɔnɔden minnu ni olu taara bisimila minɛ Rwanda jamana kɔnɔna na u kun kɛlen do ka nisɔngoya taama dɔ de boloda walasa k'u ka nisɔngoyaw jira ka ɲɛsin u dala dumuniko cogoyaw ma balofɛn minnu ni o kun bɛ ta k'a di mɔgɔ 17,000 ma ko dɔ bɔra o balofɛnw dita la dɔ bɔra ni mɔgɔ kofɔli ninnu ka darɔ dumunifɛn ditaw la diɲɛ selekinaani jɛkulu dɔ de fɛ min ka caw bɛnnen do dumuniko koɲɛw ɲɛnabɔli ma Programme Alimentaire Mondial PAM olu ye ni bɛnkan in tan de ka dɔ bɔ balofɛnw dita la barisabu ka daa kan ko PAM ka waganden fɛgɛyara o b'a jira k'a fɔ ko sɔrɔba tɛ ye min b'a to u ka se ka Congo jamana kɔnɔden ninnu balo Rwanda jamana kɔnɔ i n'a fɔ komi a laɲininen do u yɛrɛw bolo cogoya minnu na Afrique du Sud jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmaa kura Cyril Ramaphosa a y'a ka gouvernement kura sigi ministre minnu ni olu kun bɛ ka baara kɛ Jacob Zuma ka fanga kɔnɔna na san 2 laban ninnu kɔnɔna na a ye olu caman senbɔ a ka gouvernement kura kɔnɔ nga o n'a ta bɛɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Jacob Zuma masuralamɔgɔ dɔw bɛ gouvernement kura in kɔnɔ hali bi i n'a fɔ komi Mozanzana Dlamini Zuma ani Malusi Jigaba jamana ɲɛmaa kura Cyril Ramaphosa a sigilen kɔfɛ jamana ɲɛmaaya la tile 10 kɔfɛ a ye dantigɛli dɔ kɛ dantigɛli mun kun senfɛ a kun y'a kibaruya da k'a fɔ k'a bɛna na yɛlɛma kura don a ka gouvernement kɔnɔna na o baaraw de dangɛnɛmayalen filɛ nin a ka gouvernement kɔnɔna na a ka ministre kura min yɛrɛ ni o ka sigili bi jɔ mɔgɔw hakilina fɛ kosɛbɛ o ye Nanla Nene ale min ni a sigira Afrique du Sud jamana ministeriya kunna ministre min ni o ka caw bɛnnen do musakakow ma o tɛ jɔyɔrɔ kura ye Nanla Nene bolo barisabu ka daa kan jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma ka fanga waatiw la san 2000 ani san 15 a kun bɛ o ministeriya jɔyɔrɔ in na nga Jacob Zuma labanna de k'a tɛgɛ ko ka bɔ o ministeriya jɔyɔrɔ in na Praven Gordhan ale fana seginna ka don Sud Afrique jamana gouvernement kɔnɔ ale kɛra jamana cakɛdabaw kunkanko kow ɲɛnabɔ ministri ye Praven Gordhan min fana ni Jacob Zuma kun y'o fana gɛn ka bɔ musakako ministeriya la hali o tɛ san 1 bɔ bi o fana seginnen filɛ nin ye Sud Afrique gouvernement kɔnɔ jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa tile la o de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaya so fɛ ka kɛ ni kunbɛn ye laseli wɛrɛ ni kafunɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn